an balimaw ni ɲankuma bi kibara m'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko kunjatigɛba kɔni tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na kunun. O jatigɛ in sɔrɔla min fɛ o de ye mobili dɔ ni ale tun jɔlen don BCI da la ni o ye banque min bɛ Amudalayi ACI 2000 la rond-point Samaba fanfɛla la. Yen kɔni o mobili in kɔni siga tun kɛlen b'a la yen mɔgɔw fɛ ko a bɛ se ka kɛ ko bombe kɔni ko o b'o kɔnɔ ko k'a d'a kan bamacɛjugu kɔni kɛlen don k'u ka walew kɔni ɲɛsin Bamakɔ kɔnɔna ma sisan. An ka finitigiw weleli olu kɔni sera kɛnɛ kan ni ka yen yɔrɔ kɔni fan bɛɛ datugu ani ka jateminɛw kɛ walasa ka se k'a dɔn ni mobili ni bombe b'a la walima ni bombe t'a la. Jateminɛw kɔfɛ kɔni an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ kɔni ko bombe tun tɛ mobili in na. Mobili in tun ye cɛkɔrɔba dɔ de ta ye ni ale yɛrɛ tilala ka sɔrɔ kɔfɛ. Cɛkɔrɔba in y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale tun ye mobili in kalifa dɔ la nka o tigi kɔni ma se ka lakodɔn. O tɛmɛnen kɔ an b'a yirala k'a fɔ kɔni mɔgɔ 31 o de sara Koro mara la région de Mopti. O kɔni o yirala k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni sara fɛn wɛrɛ tɛ ko fulaw ale ni Karaw n'olu ye dɔgɔnɔw ye k'olu de kɔni karila ɲɔgɔn na ni ka nin maa kɔfɔlen in bɛɛ faga. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa 31 in na ko fula kɔni 27 o de b'a la ni dɔgɔnɔ 4. Kunnafoni y'a jira hali bi k'a fɔ kɔni ko nin ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko dɔgɔnɔ dɔ kɔni ko a yirala k'a fɔ k'o de kɔni sara dɔgɔkun tɛmɛnen. Nin ko ninnu yɛrɛ kɛra dɔgɔkun furancɛ de la dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen de la. O dɔgɔnɔ in salen de ko dɔgɔnɔw kɔni taara fuladugu 2 la ni ka taa tajuru sara la. O tajuru sara in senfɛ fula kɔni 27 kɔni olu tanyana u ni na. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ hali bi kɔni ko nin ko in kɔni tɛ ko nɔgɔ ye ko k'a d'a kan an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ de ye u yɛrɛ cɛ ka se yen joona joona ni ka se ka u bila nin maa kɔfɔlen ninnu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye fulaw ani ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye siyaw kɔni ka kɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni ko cayalen bɛ Mopti mara la kabini a bɛ waati damadɔ bɔ k'a d'a kan kɔni ko an ka jamana yɛrɛ ka lasigiden kɔni olu caman tɛ yɔrɔ ninnu na ko o de ani finitigiw fana tɛ yɔrɔ caman ko de kɔni b'a to kɔni ko sariya foyi tɛ min bɛ bila sen kan yɔrɔ ninnu na o de la tajuru sara kɔni o kɔni o cayalen bɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen fana ko min ye jihadistes ye n'o ye terroristes ye Amadu Kufa ka mɔgɔw k'olu fana kɛlen don ka yenkaw sɛgɛn kosɛbɛ olu la fula caman b'u la nka ko fana bɛ to ka kɛ fili ye mɔgɔ caman ma minnu a bɛ k'u kɔnɔ ko fulaw fana bɛɛ ye bamaciw ye. Nin kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la.